an balima ani ɲakuma bi kibaruya b'an bolo ka da kulo kan o de ye Komana Damanda ni ale bɛ Bugudale la Yanfoyila mara la mɔgɔ 3 kɔni ni tora o damana yen nɔ o ko yɛrɛ sɔrɔla mun fɛ an ka lakana tigilamɔgɔw olu kɔni de ye a lajɛ ka fɔ ka bɛn kɛ u ni dugulamɔgɔ ninnu ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛ se ka damanda in bila cogoya min na nka o fɔ ka bɛn kɔni ma nafa ɲɛ sabula dugulamɔgɔ ninnu ma sɔn fanga tigilamɔgɔw ka fɔlen ma o ko kɔni tora ten tɔ fo tarata don finitigiw kɔni caman taara Komana Damanda in na yen nɔ ni ka a lajɛ ka dugulamɔgɔ ninnu lawuli o ma bɛn dugulamɔgɔ ninnu ma u fana ye maramafɛnw caman ta finitigiw kama o maramafɛn ninnu kɔni fana kun ye u ka damabara minɛnw ye dabaw b'o la i n'a fɔ piki n'a a ɲɔgɔnnaw fana an ka lakana tigilamɔgɔw ka fɔ la ko kɛlen tɛ sa olu kɔni ye kisɛfiliw kɛ o kisɛfili ninnu fana de nana ni mɔgɔ caman jogini ye o mɔgɔ jogini ninnu na mɔgɔ 3 yɛrɛ fana tilala ka sa tuguni nka mɔgɔ jogini ninnu kɔni u kɔni caman bilala ka na teliya la Bamakɔ kibaruya wɛrɛ bɛ yen nɔ ka da kulo kan o de ye Kati zonjɛkulu dɔ kɔni tun bɛ yen nɔ ni ale ka baara ɲɛsinnen don ka mɔgɔw ka mobili Mercedesiw suɲɛ ni ka sɔrɔ ka o minɛnw waranga ka olu kelen kelenni feere Kati polisiso 2e arrondissement olu kɔni ye u tɛgɛ da ni mɔgɔ ninnu kan o sababu kɛla dugulamɔgɔ dɔ kɔni ye u wele ka kunnafoniw di u ma ni zo ninnu kan wa fɛnɛ Kati yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ n'an ko ma ko Kati Sebenikɔrɔ ko wa ko ni su kun sera nɛgɛ kanɲɛ 20 wagati ma ko mototigi kɔni tɛ se ka a kun labɔ yen nɔ ni bingalikɛ gurupu ninnu ma u ka wale cɛjugu ɲɛsin i ma ni zo ninnu u minɛlen kɔni kɔfɛ sisan nɔ komisɛri kɔni ale ye ankɛti dɔ dayɛlɛ teliya la an balimaw ni kibaruya de tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la